N ye ɲininkali min kɛ, ko dɔ de ye ɲininkali nati ko muso dɔ de don, a ko ale ma den de sɔrɔ, ale taara furakɛlikɛla dɔ fɛ ko bɛ se ka furakɛli la pour ka se ka furakɛ ale ka den sɔrɔ. Ko furakɛlikɛla in ko ale ma, n'a y'a sɔrɔ e ni cɛ wɛrɛ ma se ka jɛ n'i ka cɛ tɛ, n bɛ se k'i furakɛ, mais n'a y'a sɔrɔ i ni cɛ wɛrɛ delila ka jɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ min t'i cɛ yɛrɛ ye, ko o tɛ se ka furakɛ, i tɛ se ka den sɔrɔ. K'o bɛ cogo di? Bon, nin ɲininkali jaabu, an bɛ min fɔ fɔlɔ la, min ye nin furakɛlikɛla sugu ye, mɔgɔ ka yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma, i kana taa u sɛgɛrɛ. Fɔlɔ, dɔnnikɛbaaw y'a yira, furakɛlikɛla a bɛ nin ko sugu kɛ ko parce que a ye muso in ɲininka, ko muso in ko a ko ne ni cɛ wɛrɛ delila ka jɛ dɛ, min tɛ n cɛ ye, donc ko a ko e tɛ se ka den sɔrɔ tuguni. Dɔnnikɛbaaw ko furakɛlikɛla bɛ nin ɲininkali suguw kɛ, e tɔgɔ, i ba tɔgɔ, ou bien i ka finikolon dɔ nati, ou bien nin ko sugu, ko taamasiyɛn de don ko setanɛ baarakɛla de don. Taamasiyɛn de ye nin sugu ye ko setanɛ baarakɛla de don. Mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi nin furakɛlikɛla suguw ma. Kelen filanan, ni furakɛlikɛla sugu min filɛ nin ye, Ala de bɛ ŋaniya taw dɔn ni cɛ de don. U bɛ nin sugu kɛ ka muso lajɛ, n'i ye muso tangalen ye ou bien n'i tɛ muso tangalen ye, n'o dɔn. N'u y'a dɔn ye muso i tangalen tɛ nin ko sugu, i bɛ sɔn o ma, a y'a sɔrɔ ale fana ka hakili dar'i kan, o bɛ sira nɔgɔya, a bɛ se k'i ɲini cogo min. Mais n'a y'a sɔrɔ a y'a dɔn ye muso tangalen ye, ko sugu i tɛ sɔn o ma, a t'a a sira yir'i la. A dɔw bɛ ni ɲininkali sugu kɛ ni o de. Donc mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma. Min ye ko i tɛ den sɔrɔ, n'a y'a sɔrɔ furakɛli kɛra, Ala ye mɔgɔ min ɛwa n da de ko min y'i i bali ka den sɔrɔ, ko bana dɔw de don, i ni cɛ wɛrɛ jɛra, i ni cɛ wɛrɛ ma jɔ, o tɛ furakɛli bali. O ni furakɛli tɛ ɲɔgɔn sira la dɛ. I ni cɛ wɛrɛ ka jɛ min t'i cɛ ye ka jɛnɛya kɛ, o y'a damana junubu de. Mais o t'a la yɔrɔ si ko ni muso min ni cɛ wɛrɛ jɛna, bana min bɛ e la, ko a tɛ se ka furakɛ tuguni, o tɛ yen. Nin ye nkalon de, i ma setanɛ baarakɛla ou bien bandi, a b'a fɛ ka sira dɔ yira muso la ka tilenkɛ kɛ n'a ye, a k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Nin ye fila ye. Sabanan, ni mɔgɔ o mɔgɔ ɲininkara nin n'a ɲɔgɔnna la yɔrɔ la, kan'a tigi jaabi. Ni mɔgɔ min lajarabi, setanɛ ye ta e lajarabi la, e ye jɛnɛya yɛrɛ kɛ, i nimisɛra la, i tubira ka bɔ a la, hali ni mɔgɔ min y'i ɲininka ko i delila ka jɛnɛya kɛ wa, kana tigi jaabi, kana sɔn k'a fɔ ko i delila k'a kɛ. Hadisa sahalen de nana o la. Ciden ko ijtanibu hajihi lqajarawat allati naha Allahu azza wa jalla anha faman alaman faltastatir bi sitrillahi azza wa jalla faltastatir bi sitrillahi azza wa jalla. Ni hadisa albaniya la sa, ciden ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ni Ala sɔsɔ ni junubu kow minnu Ala y'o haramuya kan baliw ma. Ciden ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma. A ko mais mɔgɔ min ni i y'o kɛ, ni Ala sɔsɔ ni junubu ko, ni mɔgɔ mun y'o kɛ, faltastatir bi sitrillahi azza wa jalla, ko i k'i yɛrɛ sutura ni Ala ka sutura ye. Kana fɔ mɔgɔ ye dɛ, i yɛrɛ sutura ni Ala ka sutura ye. Aba Hurayra ka hadisa dɔ bɛ yen, a ko ciden ko man yasturuhu man yasturu ija sata hadisa na sogo man yasturu la yasturu la yasturu la yasturu Allahu ala abudin fi dunya illa satarahu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamah. La yasturu Allahu ala abudin fi dunya illa satarahu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamah. Ko jɔn si tɛ n'i bɛ junubu kɛ diɲɛ kɔnɔ ni Ala b'i sutura, ni mɔgɔ tɛ bɔ a kalama, fo ya lahara don Ala k'i sutura fana. Jɔn o jɔn e ye junubu de kɛ diɲɛ kɔnɔ, Ala y'i sutura ka diɲɛ kɔnɔ, ko yomali kiyama dɔ fana Ala b'i sutura ka ye. Donc hadamaden k'i yɛrɛ to Ala ka sutura kɔnɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ nin ko sugu y'i sɔrɔ, e yɛrɛ nimisira, i tubira ka bɔ la, hali ni mɔgɔ y'i ɲininka i ye nin kɛ ka kɔrɔ, kana fɔ a ye ko i y'a kɛ. Dɔnnikɛbaaw y'o de fɔ, i yɛrɛ to Ala ka sutura la, i ye sutura ni Ala ka sutura ye, kan'a fɔ a tigi ye. Donc an bɛ min fɔ a ka ɲininkali jaabu la, o ye nin de. O ko dɔ wɛrɛ ka ɲininkali bɛ, a fana bɛ kɔfɛ, ko ale ma kalan, mais dɛrɛsiw lamɛnni, alihamudulila, ale yɛrɛ sunna ta ka sunna faamu. Ko a ka mɔgɔw y'a ɲini a fɛ k'u b'a fɛ ka muso dɔ ɲini a ye burusu la. Ko ale k'u ma k'u b'a kɛ ka muso min ɲini ale ye, ko ekɔlidenw de don, a ye ekɔli de kɛ, a ma arabu kɛ, a ye ekɔli de kɛ, ayiwa a tɛ hijabu fana la, a tɛ hijabu dɔn. A ko ale k'u ma min ye ka muso ɲini ne ye burusu ninnu na, ko ale fɛla tɛ o ye, parce que ale yɛrɛ ma kalan, a yɛrɛ y'a ka sunna kɔni faamu, a ma kalan, mais ale b'a fɛ ka muso de furu min ye madarasa kɛ, a bɛ arabu dɔn, et puis sutura dafalen b'a la, pour ne ale fana y'o furu, n'ale fana dɛmɛ, a tɛ yɔrɔ minnu don a ka diinɛ kɔnɔ, na ɲɔgɔn dɛmɛ. Ko ale ye nin fɔ a ka mɔgɔw ye, ko a t'a fɛ k'u ka muso ɲini ale burusu la. Ko a y'a sɔrɔ ale ka karamɔgɔ dɔ fana bɛ Bamakɔ yan, ko a ye karamɔgɔ in fana wele ka nin hakilina fɔ a ye, ko ale b'a fɛ ka muso kalanbaga min ye arabu kɛ, a bɛ hijabu la, ale b'a fɛ k'o de furu, ale fana tɛ min don diinɛ la, muso ɲɛna a lakalan. Ko karamɔgɔ k'o ye hakilina min fɔ, hakilina ɲuman de don, ne yɛrɛ bɛ i dɛmɛ ka muso ɲini ye Bamakɔ yan k'a d'i ma. Bon, ko karamɔgɔ in taara muso min di ale ma, ko karamɔgɔ kɔfɛ karamɔgɔ in ko ne yɛrɛ denmuso bɛ n y'o d'i ma. A ko ale ko baasi t'a la, e jɛnna n'a ye. Ko a ye denmuso foto bila ale la, hijabu b'a la, hijabu tɛ ɲɛda dɔrɔn de la. Ko a ko hali n'i y'a furu n'a ka di ye, n'i ko a ka ɲɛda yɛrɛ datugu, a b'a datugu. Ko ale ye muso ɲini, ale y'a fɔ a ka mɔgɔw ye burusu la ko a bɛ muso ɲini yan, olu k'olu sen t'o la, olu fɛ a kana muso ɲini yɔrɔ si k'a furu n'u ka dugu tɛ, mais yɔrɔ wɛrɛ wa, olu sen t'o la. A ko ale n'a ka karamɔgɔ, ale n'a ka karamɔgɔ denmuso ɲini ka a furu siri, ka furu nafolo sara, fo ka mariage papier don ni ɲɔgɔn cɛ, ale bɛ kɔfɛ. O ko ja ko laban in na, ale nana a dɔn muso in tɛ madarasa la, ja a bɛ ekɔli de la. Bon, muso in tɛ hijabu fana dɔn, ja ye hijabu de don muso in na k'a foto ci ale ma, n'ale y'a ka mɔgɔ minnu ci k'u ka taa muso lajɛ, sani olu ka na, a bɛ hijabu don denmuso in na. Ni denmuso in bɛ taa ale ka mɔgɔ min fɛ ci la, a bɛ hijabu don ka da, ja hijabu donna tɛ. Ko ale nana o dɔn ko nin problème y'ale sɔrɔ furuko la. Ale ta ye mun ye, min y'ale sɔrɔ ka tilo tigɛ, ko an ka kuma mɔgɔw f'u ka nin jogo sugu bila. Ale ta ye nin de ye. An bɛ bilasirali min fɔ ale ye, ko muso ye, ko muso nege si t'ale la tuguni, ko ale b'a fɛ ka bɔ o la dɛ, ko ale b'a fɛ ka bɔ a la. Donc an bɛ min fɔ, bilasirali min fɔ ale ye nin yɔrɔ la, karamɔgɔ min ye nin k'i la, muso min fa yɛrɛ ka janfa filɛ, muso ta don, n'i y'o ta, jɔn bɛ muso ta da yɔrɔ dɔn? Fa yɛrɛ ta de filɛ nin ye fɔlɔ. Ciden ko man kasana falaysa minna, a ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'an janfa, e t'an dɔ ye. Donc ninnu ye janfanti de ye, janfantiw de ye ninnu ye. A bɛ fɛɛrɛ min ɲini pour a bɛ bɔ ninnu bolo cogo min, a ka bɔ ninnu bolo dɛ, ninnu ye janfantiw ye dɛ. Donc an bɛ min fɔ ka d'a kan, hadamaden kelen kelen, mɔgɔw ka siran Ala ɲɛ, mɔgɔw ka nin janfa sugu dabila diinɛ la. I balima silama kana janfa dɛ. Ciden y'o de fɔ, janfantiya tɛ diinɛ kɔnɔ, ko n'i ye janfan kɛ, i tɛ silamɛw dɔ ye. Man kasana falaysa minna. Donc nin jogo sugu ani nin janfa sugu, wa hadamadenw, mɔgɔ mɔgɔ k'i ye silamɛ, i bɛ danbe ka taa silamɛ ma, I sen bɔ nin janfa sugu la. Ayiwa, nin janfa sugu tɛ laban fana o. A mɛnna mɛnna, a bɛna dɔ de. Hali ni furu tun kɛra, Ala yɛrɛ bɛna barika bɔ nin furu da de ka ko dɔ de kɛ a kɔnɔ, parce que tant qu'a donna ni Ala sɔsɔ ni janfa ni nkalon min ye. Donc Ala k'an kisi janfantiw ni nkalontigɛlaw tɔɔrɔ ma. An bɛ min fɔ a ye, a k'a yɛrɛ ɲini. Ninnu tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye koyi. N'a y'a sɔrɔ ko kɛra dɛ, n'a y'a sɔrɔ ko kɛra nin cogo la, ninnu tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye. A k'a yɛrɛ kɔlɔsi ani ninnu bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo min. An bɛ min fɔ fana, mɔgɔ minnu ni jogo sugu b'u la, u ka siran Ala ɲɛ, u ka nin dabila. Nin ye janfan de ye. Ko a ye mun kɛ? Bon, ko ale ni nasara dɔ de ko sigiɲɔgɔn de bɛ mun, ko ale ni nasara dɔ ye sigiɲɔgɔn ye, ko nasara ye den min sɔrɔ, ko a ye den di ale ma, ko a ka denkundi kɛ komi silamɛya cogo. O tɛ bɛn i ni nasara cɛ. A den tɔ, nasaraw n'u damana tɔgɔw de don, silamɛw ni damana tɔgɔw de don. N'a ko ale, n'a ko e k'a kɛ komi silamɛya denkundi cogo, e ni ni e ye silamɛ tɔgɔ don a la k'a sɔrɔ kafiri de don, o tɛ bɛn i ye. Ah, n'i ye kafiri tɔgɔ de don a la fana, o tɛ bɛn i ye, parce que a tun bɛ hali Umaru ka saratiw la de, kafiriw kana silamɛw ka tɔgɔw da u denw na. An t'u ka tɔgɔw ta, u t'an ka tɔgɔw ta. U n'u ka masiri cogo de don, u n'u ka tɔgɔw de don. An n'an ka tɔgɔw de don, an n'an ka masiriw de don, an n'u tɛ foyi la. Donc n'a dira e ma ko i k'a kɛ silamɛya sariya kan, ale tɛ silamɛ ye, a den ye kerecɛ de ye, den fitinin a bɛ kɔnte fa bɛ fa ni ba bɛ cogo min, a bɛ kɔnte o de la. Jahiru la, an ka diɲɛ kiiriw la, den bɛ kɔnte fa ni ba bɛ taabolo min kan dɛ. N'a yɛrɛ baliguyara de, n'a ye silamɛya ta, a ye silamɛya ta. Mais a fitinin, i m'a ye, hali n'a fatura, a tɛ ko, a tɛ kasanke, sali tɛ k'a kan, a ka ko bɛ Ala bolo lahara. Mais diɲɛ ka kiiriw jahiriw la, kafiriw denw, u bɛ kiiri kafiriw ka kiiri de kan. Donc a tɛ daga ale ka kafiri denkundi kɛ ko a b'a kɛ silamɛya sariya kan, parce que silamɛ tɛ. A ka den to a bolo, a yɛrɛ b'a ka denkundi kɛ cogo min, a k'a kɛ o cogo la, parce que n'a ko ale k'a kɛ silamɛya sariya kan, a tɛ daga ale ka silamɛ tɔgɔ don a la. Bon, a tɛ daga fana ale silamɛ tɔ a ka kafiri tɔgɔ wele kafiri den na, o t'a ka baara ye. Donc a k'a den to a bolo, a yɛrɛ k'a ka denkundi kɛ a ka nkalon sariya kan. Bon, ko ayiwa, n'an ye silamɛya kɔnɔ, n'an ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ yɔrɔw la, mɔgɔ farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw la, ko dɔw la, kuma dɔw la. Bon, ni mɔgɔw bɛ fɛ ka cari, kuma banna, u b'a fɔ mɔgɔ kelen ka duwawu kɛ, tɔw bɛ amina mina. Bon, ciden n'a ka sahabaw, nin tɛ sunna ye, a b'an bolo bidiya de don. Ciden n'a ka sahabaw, n'u sigira yɔrɔ min, u b'a fɔ kafaratul majlisi. N'a bɛ cari, kelen kelen b'o de fɔ: subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Kafaratul majlisi de tun bɛ ciden n'a ka sahabaw bolo. N'u sigira yɔrɔ min, u kumana, n'u bɛ cari ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na, kelen kelen b'o o de fɔ. Wala, i b'o o de fɔ. Ou bien ni ciden ka sahabaw bɛnna yɔrɔ dɔ la, n'u b'a fɛ ka fara, u bɛ suratul asiri kalan ɲɔgɔn kan pour ka ɲɔgɔn hakili jigin, u b'o kɛ. Mais min ye mɔgɔ kelen ka duwawu kɛ, tɔw k'u tɛgɛ ja ko amina, o tɛ sunna ye, o ye bidiya de. A bɛ kafaratul majlisi de fɔ, a ka cari ka bɔ ɲɔgɔn na, kelen kelen b'i ta fɔ. Bon, ko mɔgɔ minnu ni Ala y'u garijɛgɛ den na, u ni den bɛ taa misiri la, i bɛ u bɛ taa denkundi kɛ miiri ni tamaraw bɛ taa. An y'o jaabi a ka kɔrɔ, a b'a sɔrɔ e t'a kalama, u bɛ taa n ka sitiw kɔnɔ. An ko min ye denkundi ye misiriw kɔnɔ, an b'a kɛ kɛcogo min bɛ jamana in kɔnɔ, o tɛ sunna ye, bidiyaw de ye, laadaw de don. A ma sabati ciden ka tile la. Ciden ni sahabaw Madina, u ka balo tun ye tamaro de. Mais hadisa juman bɛ sɔrɔ yen ko karisa ka denkundi la, u ni nin tamaro kilo hakɛ de taara misiri la k'a tila? A b'o ye hadisa kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ sebaw y'a kɛ, seba ko ko kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ, ko ko kɛra ciden tile la, u y'a bɛɛ jateminɛ. Hali ciden kalantɔ a ka tama bonbonsiw bɛ lamaga min kɛ, sebaw bɛɛ u y'a bɛɛ jateminɛ nɔfɛ k'a bɛɛ fɔ. Bon, n'a y'a sɔrɔ nin ko suguw bɛɛ u tun b'a fɔ, ni a den taara ciden fɛ, n'a ye tamaro ɲimi ka a tereke a nagan kɔnɔ, o ma fɔ wa? Mais est ce que kutuba fɔra k'a fɔ olu denw tun bɛ taa misiri la, ciden ni sebaw bɛ sigi a bɛ kutuba dɔ kalan, u bɛ worow ni tamaru ni mantow tila, o fɔra wa? A ma fɔ, sunna tɛ. Bon, dɔnnikɛbaw ko den kɔni k'a tɔgɔ wele, a dagara i k'i ka den tɔgɔ wele i ka du kɔnɔ cogo min, a dagara i ka den tɔgɔ wele sugu kɔnɔ cogo min, a dagara i k'i den tɔgɔ wele misiri fana kɔnɔ. K'a fɔ misiri kɔnɔ, muso jiginna ni nin ye, n y'a tɔgɔ da nin ye, ni min y'a mɛn, a bɛ duwawu min kɛ yan n'a kun ye, baasi t'o la. Mais min ye ka sigi ka kutuba kalan ou bien ka worow tila, o tɛ sunna ye, o ye bida, o tɛ sunna ye. Bon, nin denkundi minnu yɛrɛ filɛ misiri kɔnɔ, min ye furusiri ninnu filɛ an ka misiri kɔnɔ, denkundi minnu filɛ misiri kɔnɔ, ninnu yɛrɛ tun tɛ jamana kɔnɔ laadaw kɔnɔ. Dugubasigi de ye ninnu don diinɛ kɔnɔ. Mɔgɔ kelen kelen bɛɛ i ye burusu kɛ ka kɔrɔ, burusu an ka furusiri kɛra burusu la. Furu bɛ taa siri ayiwa du de kɔnɔ, u ka bɔlɔnw kɔnɔ, u ka gwaw kɔrɔ, furu bɛɛ bɛ siri o yɛrɛ de la. A ma dɔn an ka fiqhu kalanbagaw ni karamɔgɔ fɔlɔw bolo yan k'u tun bɛ furu siri misiri kɔnɔ. A ma dɔw bolo, u ka laada tɛ. Furu bɛɛ bɛ siri du de kɔnɔ. Kɛlɛ filanan, a ma dɔw bolo jamana ka karamɔgɔ fɔlɔw ni silamɛ fɔlɔw bolo yan k'u bɛ taa den kundi ka taa den tɔgɔ fɔ misiri kɔnɔ. A ma dɔw bolo burusu la. Bɛɛ b'i ka den tɔgɔ wele i ka so de kɔnɔ. Hari olu fana tun bɛ jama wele min kɛ, hari n'o fana tun tɛ sunna kɔnɔ, u bɛ jama wele ka t'u ka du de kɔnɔ ka manto ni fɛnw tilo la, mais misiri kɔnɔna tɛ dɛ. Donc misiri kɔnɔ den kundi n'a furusiri, dugubasigi de y'o dɔn. Alimamiw ko jama mako tɛ olu bolo, k'olu bɛ mun dun, u bɛ sali ni jama min, u t'a kalama, k'olu fana t'u ka denw kundi fu, u t'u ka furusiri fu. O de y'a to furusiri dɔnna misiri kɔnɔ, na 200 mina u la, u na 400 mina, u na 600 mina. I ma hari tuma min ko ewa ko ewa dɔw ye misiri furusiri safu tɛ, jamana bɛ wuli la, i ma wuli kow dɔ kama, u tun b'u ka 400 ko min tiɲɛ u bolo ani 200 dɛ, funtenira o de la. Kow k'olu ka furusiri, u ka furusiriw ye jɛnɛya de, an ka furusiri, e ba furusiri la de, e ba bon, i ma u kɛlɛla de, u ka nafa min b'a la. Sinon hadisa min yɛrɛ nana ko furu ka siri misiri kɔnɔ, hadisa sahalen tɛ. Dɔnnikɛbaaw ko yɛrɛ ko n'i y'a jate minɛ ko misiri furusiri fasamanca dɔ b'a la ka tɛmɛ yɔrɔw tɔ kan, ou bien n'i y'a jate minɛ ko musuru furusiri ye sunna de, ko ye bidiya kɛ, k'o ye bidiya de ye dɛ. Misiri furusiri tɛ sunna ye, fasamanca tɛ misiri furusiri la ka tɛmɛ yɔrɔw tɔ kan. Furu bɛ siri du kɔnɔ cogo min, a bɛ siri i ka bitigi kɔnɔ cogo min, a bɛ siri misiri fana kɔnɔ cogo la. N'i ko n bɛ taa n den ka furu siri misiri kɔnɔ, mais i m'a jate minɛ ko damana fasamantiya b'a la, i m'a jate minɛ ko ciden ka sunna don, a bɛ siri i ka so kɔnɔ cogo min, i bɛ se ka na siri misiri kɔnɔ. Mais kana jate minɛ ko fasamantiya b'a la, kana jate ko sunna sabatira la dɛ. Sunna ma sabati misiri kɔnɔ furu siri la. Hadisa min nana la, hadisa sahalen tɛ. Donc min ye denkundi ye misiriw kɔnɔ, a bɛ kɛ cogo minnu na jamana kɔnɔ, laadaw kɔnɔ, Bamakɔ yan, sunna tɛ olu ye, bidaw de don. Hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi u ma. Donc ni mikɔrɔ ni mɔgɔ min kɔni wa muso jiginna, haro yɛrɛ ni dɔnnikɛbaaw ye sira dɔ ma, u y'o ta ciden ye baara min kɛ dɛ. Tuma min a ka Mariyatul Ukutubiya a jiginna ni Ibrahima ye, ciden taalen misiri la ko suro muso jiginna ni denkɛ ye, n y'a tɔgɔ da n fa Ibrahima. O de y'a to tuma min lejina da'ima libo silima wal ifta u ɲininkara misiri denkundi la ka den tɔgɔ fɔ misiri la, u y'a dalila kɛ nin ye ko i bɛ se ka tɔgɔ in kɔni fɔ misiri la, mɔgɔ ka duwawu kɛ. Mais min y'a damana kutuba tɛ ka worow tila, o t'a la. Ayiwa misiri furusiri fana a b'o cogo kelen na. Ni mɔgɔ min nana i ka furu siri misiri kɔnɔ, baasi t'a la, u k'a siri misiri kɔnɔ. Mais tamaro ko min b'a la, ayiwa woro ko min b'a la, manto ko min b'a la, olu ye bida, u tɛ ciden ka sunna kɔnɔ. Ni mɔgɔ min y'a fɔ de yan, ko ninnu n'a ɲɔgɔnna ye de ka furu de bange dɔrɔn ka mɔgɔw nisɔndiya, e de bɛ mɔgɔ nisɔndiya ni furu bangeli dɔ ka tɛmɛ sariyatigi kan. N ko furu bangeli kosɔn de ciden ko walima ka faga. Wolima faga kun ye mun ye? Ka furu bange. N ko furu bangeli sababu la de, silamɛ sariya ye dundu fɔli dege muso dama ye, u ka kan bɔ, u ka kan bɔ furu la, u ka mankan dɔ bɔ, u ka dundu jɛnbe fɔ ka mankan dɔ bɔ pour u ka furu ni jɛnɛw ka bɔ ɲɔgɔn na ni furu ka cari. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ah. Ah. Ko juma sali daminɛna naani de la. Juma sali sunna ye fula de, juma sali ye fula de, arakan fula. Ah. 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 Ni muso jiginna, bon, ko ni muso jiginna ka dɔ di alimami ma ko a ka bila misiri kɛsi kɔnɔ, bɛ cogo di? N'i ka laɲini ye de ka fɛn dɔ di Ala ma k'i dusukun kala saraka ɲini Ala cɛ, baasi t'a la. Mais a fɔli mikɔrɔ la, o tun tɛ salafuw ka taabolo la. Salafuw ka misiri a ma sabati ko mɔgɔ bɛ na ni wari ye, a ye duwawu kɛ n ye, wari filɛ, muso jiginna, ye duwawu, o ma sabati salafuw ka misiri la. Sali wagati, sali wagati, u bɛ juma juma fo mikɔrɔ ka ta, dantigɛli ka kɛ, karisa nana ni ye, karisa nana ni ye, karisa ye duwawu ɲini an fɛ. Ninnu tun tɛ salafuw ka misiriw kɔnɔ. Ah. Wa alaikum salam. Ah. Bon, ko ka taama ka na misiri la, duwawu kɛrɛkɛrɛlen b'a la wa? Duwawu kɛrɛkɛrɛlen b'a la. Kitabu dɔ bɛ yen, Muhammadu, Sheikh Muhammadu ibn Abdul Wahab y'o dila, adabul masi ilal masjid, ko taama adabu ka taa misiri la. I bɛ duwawu in sɔrɔ o kitabu kɔnɔ. Misiri taali duwawu bɛ komi duwawu jan dɔ, an ka wagati tɛ se ka a ta. O ko i ka misiri jɔ, i yɛrɛ ka kɛ alimami, baasi t'a la kɛ. Ni kalan b'i la, faamu b'i la, i yɛrɛ bɛ se alimamiya la, e yɛrɛ k'i ka misiri jɔ, i yɛrɛ ka kɛ alimami ye, baasi t'o la kɛ. Ah. Ah. Bon, ko ni salamu bilala sisan, bɛɛ bɛ safa kɔnɔ, mɔgɔ dɔ bɛ bɔ ka taa kɔfɛ ou bien dɔ bɛ bɔ ka na ɲɛfɛ, k'o bɛ cogo di? An ma hadisa sɔrɔla min y'a bali. Ibn Usaymin kɔni rahimahullahu, a ka Iriyadu saraha kɔnɔ, a ka kitabu dɔ saraha kɔnɔ, a ko ewa a ye balili kɛ o la, ko ni salamu bilala, min bɛ ewa bila mɔgɔw ɲɛ ka bɔ safa la ka na ɲɛfɛ, ko a bɛ komi yɛrɛ bonya ni yɛrɛ kɔrɔta b'o la dɔɔni. Donc a ko n'i tɛ ɲɛ, i ka taa kɔfɛ ou bien i ka to safu kɔnɔ. Mais ma hadisa ye a la hadisa min y'a bali. Ibn Usaymin y'a fɔ adabu kɔni kɔnɔ. Ahan, wa alaikum salam. Bon, ko n'i bɛ mɔgɔ min dɔn, a bɛ sali misiri la, mais a yɛrɛ kɛra sababu ye k'a yɛrɛ faga, sali bɛ k'a kan ou bien sali tɛ k'a kan? Sali bɛ k'a kan. A ma bɔ silamɛya kɔnɔ, a ye fasiya baara de kɛ. Ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga, mɔgɔ faga tɛ mɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ, kabayira junubu da b'i kan na. Han, ni mɔgɔ fana y'a yɛrɛ faga, a ye kabayira junubu de kɛ, a ma bɔ silamɛya kɔnɔ, sali bɛ k'a kan. Bon, ciden yɛrɛ tile la, mɔgɔ dɔ y'a yɛrɛ faga. Ciden ko sahabaw ma, a ko sallu ala sahibikum, a ko sahabaw tɔw ka sal'a kan. Ciden ma sɔn ka sal'a kan, mais a ko sahabaw ka sal'a kan, sahabaw salira kan. Bon, dɔnnikɛbaw ko kun ye mun ye? Ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ faga, mɔgɔ min jamana kɔnɔ maaba don, a dɔnnen don, a bonyalen don, bɛɛ b'a bonya, bɛɛ b'a karama, o mɔgɔ sugu, e kana sali o kan pour a na kɛ waajuli ye mɔgɔw tɔw ye, n'u yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔ faga ma. Na karisa y'a yɛrɛ faga, mɔgɔ wɛrɛw de salira kan, hali karisa ma sɔn ka sal'a kan. Donc pour mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi yɛrɛ faga ma, ciden y'a kɛ o de kama, a yɛrɛ ma sɔn ka sali a tigi kan, ko sahabaw ka sal'a kan. Bon, n'a ɲɔgɔnna silama ɲɛma min bɛ jamana kɔnɔ, bɛɛ b'a bonya, bɛɛ b'a karama, mɔgɔ min bɛ o ko suguw kɛ, o kana sal'a kan, mɔgɔ wɛrɛw ka sal'a kan pour o na kɛ waajuli ye mɔgɔw tɔ n'u yɛrɛ kɔlɔsi yɛrɛ faga ma. Mais sali kɔni bɛ k'a kan, an bɛ sal'a kan, silama de don, an bɛ sal'a kan, bɛ duwawu bɛ k'a ye. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. N ye ɲininkali min kɛ, ko dɔ de ye ɲininkali nati, ko muso dɔ de don, a ko ale ma den de sɔrɔ. Ale taara furakɛlikɛla dɔ fɛ ko bɛ se ka furakɛli la pour a ka se ka furakɛ ale ka den sɔrɔ. Ko furakɛlikɛla in ko ale ma, n'a y'a sɔrɔ e ni cɛ wɛrɛ ma se ka jɛ n'i ka cɛ tɛ, n bɛ se k'i furakɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ i ni cɛ wɛrɛ delila ka jɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ min t'i cɛ yɛrɛ ye, ko o tɛ se ka furakɛ, i tɛ se ka den sɔrɔ. K'o bɛ cogo di? Bon, ni ɲininkali jaabu, an bɛ min fɔ fɔlɔ la, min ye nin furakɛlikɛla sugu ye, mɔgɔ ka yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma, i kana taa u sɛgɛrɛ. Fɔlɔ, dɔnnikɛbaaw y'a yira, furakɛlikɛla furakɛlikɛla a bɛ nin ko sugu kɛ, ko parce que a ye muso in ɲininka, ko muso in ko a ko ne ni cɛ wɛrɛ delila ka jɛ dɛ, min tɛ n cɛ ye, donc ko a ko e tɛ se ka den sɔrɔ tuguni. Dɔnnikɛbaaw ko furakɛlikɛla furakɛlikɛla bɛ nin ɲininkali suguw kɛ, e tɔgɔ, i ba tɔgɔ, ou bien i ka finikolo dɔ nati, ou bien nin ko sugu, ko taamasiyɛn de don ko setanɛ baarakɛla de don. Taamasiyɛn de ye nin sugu ye ko setanɛ baarakɛla de don. Mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi nin furakɛlikɛla suguw ma. Kelen filanan, ni furakɛlikɛla sugu min filɛ nin ye, Ala de bɛ ŋaniyataw dɔn, ni cɛ de don, u bɛ nin sugu kɛ ka muso lajɛ, n'i ye muso tangalen ye ou bien n'i tɛ muso tangalen ye, n'o dɔn.